Merci vraiment. Je pense que Kay carte d'identité fɔlɔ don n'an bɛ se ka kuma fɔ ten tɔ n'i ko Kayi ale yɛrɛ tɔgɔ de dalen bɛ Kayi la Kayi la cité des rails Segu ye balazan ye Kayi ta ye terrain ye n bɛ segin ka na Tarawele nɔfɛ parce que sɛbɛn n'a tun fɔra an ɲɛna k'a fɔ ko Kayi Dakar Kayi Niger ou bien Dakar Bamako Niger Niger ta laban na cogo di. Ni ka kuma faamu ni n bɛ bɔ yɔrɔ jan de o ni bɛ dugukolo taamaserew di a ka ca bajiw de bɛ jate kuluw o n'a ɲɔgɔnnaw duguw bɛ na o de kɔfɛ nɛgɛsira dara ni ŋaniya min fana ye o b'a la n'i ye chemin de fer ma filɛ farafinna anw ka yɔrɔ in na Afrique occidentale la i b'a kɔlɔsi ko min bɛ Côte d'Ivoire ni Burkina a bɛ f'o ma Abidjan Niger min bɛ Benin Dahomey kɔrɔlen n'a bɛ dan Benin kɔnɔ mais ŋaniya tun ye a ka taa fo Niamey fo ka taa yɔrɔ wɛrɛ u b'a f'o ma Benin Niger kabi kɔrɔlen a bɛ fɔ Benin Niger parce que jamana tɔgɔ changera mais jamana kɔrɔ min tun bɛ yen n'o hami o ɲɛnafin kama u ye jamana Dahomey tɔgɔ yɛlɛma o tun ye Benin ye donc u ye Benin inséré Benin Niger fɔ donc le Conakry Niger o ye laginɛ kelen ta ye anw ta in ye Dakar Niger parce que hakilina ye mun ye an bɛ sisikulu ta an bɛ boli n'an sera baji ma an bɛ don bateau kɔnɔ o de tun b'a kɛ monsieur Fofana y'a fɔ mɔgɔ tun bɛ bɔ France ka paquebot ta ka na Dakar ka bɔ Dakar ka express ta a tun b'a fɔ a ma PLM fana ka express ta ka na Bamakɔ i bɛ train sɔrɔ yen min b'i ta Bamakɔ ka taga n'i ye Kulukoro i bɛ don bateau kɔnɔ o bɛ taga n'i ye Bajuru fɛ fo Niger oui Niger tɛ dɛ o bɛ taa fo Gao tun ye sira yɔrɔ laban ye parce que a tɛ kɛla mɔgɔw ka ɲɛnajɛ dɔrɔn kama a bɛ kɛla u bɛ se ka jamana mara cogo min u bɛ se ka jago k'a kɔnɔ cogo min u bɛ se ka jamana kɔnɔfɛnw sɔrɔ cogo min k'a las'u ɲɛnayɔrɔ la hakilina in y'o de donc Dakar Niger hakilina wɛrɛ t'a la parce que n'i y'a lajɛ Dakar Niger bɛ taa ban Kulukɔrɔ bada la mais ni tɔ ninnu si ma se ba ma n'i ye Conakry Niger lajɛ a ma se ba ma ale bɛ dan Kankan de n'i ye Abidjan Niger lajɛ o b'i dan Wagadugu de nin si tɛ baji ye Niger kɔni tɛ mais ŋaniya y'o de ye ka ninnu kala ɲɔgɔn na k'u interconnecté comme a bɛ fɔ cogo min. D'accord, merci. Merci beaucoup. Je pense que anw ye an seko kɛ baro la dɔɔni waati bi fɛ k'an ta an tɛgɛ ma nka a ka kan minnu b'a la k'an lajɛ ni mun bɛ fɛ ka dɔ fara an ka hakilinata kan voilà an ka kuma sɛmɛw la mon père bɛ fɛ ka kuma ou bien Kuyate kun bɛ fɛ. Oui, n bɛ a fɛ dɔrɔn k'a fɔ ko adamaden hali ni i ye tiɲɛ ye fɛn dɔ de ye n'i y'a fɔ i sigi k'a makɔnɔ semaine de fer ko mɔgɔ tɛ ka Kayi histoire fɛ i ma Kayi Medini fɔ an tun da sera cɛba dɔw ma n'o ye Abdou Sarr ye Abdou Sarr denkɛ nana Ibrahima Sarr a fɔlɔ ye sigilen an y'a fɔ l'école karamɔgɔw de diɲɛ dayɛlɛ olu ye l'école karamɔgɔ fɔlɔw de ye kosɛbɛ o don den de filɛ nin ye donc nous disons à monsieur Ibrahima Sarr bisimila a n'a muso Fatimu Konate Idrissa Konate denmuso n'u nana an b'u jira jama la parce que n'a tun ma ye o de balanna mais n'a yɛrɛ a tɛ balanna parce que Kayi tire son histoire de Médine. Merci monsieur Sarr.
Celui dont son père a forgé le destin là, il est là parmi vos gars Soufana. Ne fa de don, n karamɔgɔ de don, ale de ye inscrit école la, ale de ye n ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ kɛ, ne tɛ n fa dɔn, n fa teri de don dɛ, mais Abdou Sarr de ye ne ka ko bɛɛ kɛ. Ale de ye n kalan, wa n bɛ ka nin fɛn o fɛn f'aw ye yan bi, ne mɛni ni mɔgɔkɔrɔba caman kumara, mais Abdou Sarr ka dɔnniya de filɛ ne kunkolo la nin ye. A y'o de fana fɔ ko n tiɲɛ tabaga de filɛ nin ye, a ye n yira tubabuw la don min a y'o de f'u ye. Nin ye ne karamɔgɔ den yan parce que anw ka farafinna yan i karamɔgɔ den hali ni bolo bɛ bɛrɛ da la de i karamɔgɔ don n b'a fɔ n karamɔgɔ ye sisan kɔni ne bolo bɛ n kɔ a ye. n'Ala sera merci beaucoup an bɛ karamɔgɔ don an bɛ karamɔgɔ voilà les micros voilà a mɛnna kuma nɔfɛ mon père mɛnna kuma nɔfɛ merci voilà merci. Bon, je ne fais que compléter en karamɔgɔ ye kuma mun fɔ. Je sais que l'historique du chemin de fer c'est lié à la pénétration française. Fouettier nous m'a fait, mais ne me faudra qu'à Dafa. Parce qu'après la conquête, bon, Médine Minanima, ensuite il a Fédère qui est venu. Celui qui a fait reconnaître les pistes, c'est-à-dire de Médine à Bamako, concernant le tracé de la voie ferrée. Ça c'est en 1863, c'est fait par Fédère. En 1880, voilà, en 1880, le projet de la construction de la voie ferrée est adopté par le gouvernement français en 1880. Donc en 1881, le début de commencement des travaux de la voie ferrée. Donc comme le professeur l'a dit, Tchekoura, en 1885, il a eu interruption de la voie par Ojora. Bon, après maintenant, ils ont repris. Mais le premier train de matériel qui est arrivé à Bamako, c'est le 19 mai 1904. Ça, c'est fait le 19 mai 1904. Donc, après maintenant, la section Caille est partie du côté d'Ambidedi. Ça, c'est vers les années 1809 comme ça. 1809 comme ça. Non, je m'excuse. 1889, je m'excuse. 1889. Ensuite, maintenant, du côté de Thiès, comme l'a dit le professeur, donc les Wolofs sont venus, ils ont fait la liaison de la voie ferrée à partir du point sur le fleuve Falémé. C'est fait sur le fleuve Falémé en 1924, vous me suivez. Maintenant, l'inauguration officielle de la voie ferrée, c'est en 1934. Le professeur l'a dit, l'honorable. Maintenant, quand la Deuxième Guerre mondiale est arrivée, il a eu interruption de la voie. Maintenant, la création de la régie du chemin de fer, parce que moi, maintenant, le chemin de fer, c'est l'ordonnance numéro 29 du 29 11e mois 1960 qui crée la régie du chemin de fer. Ça a été créé le 29 11e mois 1960. Et son premier traiteur, c'est Tidjane Traoré. Parce que construction la construction a commencé en 1881, mais le projet de construction a été adopté par le gouvernement français en 1880. Le professeur est là, peut-être peut regarder dans les archives. Donc, merci beaucoup. Merci vraiment. Voilà. Et je pense que cheminot be kuma ko halisa mon père fana ko kabe kuma. Voilà. Il sait que j'en avais micro passé à pour que le cadre qu'on a là. Voilà. Bi. Ambeyor mi bi. Réel bambeyor mi bi. Ni trema wuli. Kaika bebesa. Kaika bebesa. C'est moi qui le dis. En connaissance de cause. Kaika bebesa. Bien. Kaika bebesa. Carte. Compagnie ne baru sirvema do karmi kono. Membe fono nimbe don kar kono be fla manani ni pas paquet sabandani de ça to so bonbon paquet flambeau de ça do ko kibe almeti mena ka kose ka afakadore ba civil da kono ni bene ni beke le dernier voyage ntara nurla anta to la ala ko ante mo binani bo mobli kono puisque akra sal tamnen ambese kologani mam watro mo chama jigina ante tam mo tan duruka bonne la fiera fono kon lala
ni sinogora ka bo nyonzon bugu naka fo Bamako ne kan ka jigi fen polisu ga yoro yi Bajalan Tural ne kan ka jigi ndi be sotra mata meta simene ferga annexila commissariat krepe chemiru be si rom ne be sintarante tambalma si bara meta jigi ndi be si ndi be tlende be ngini ndi mbombe boke imka fini be ko pepe be ke ya abe ne ka so yindi ya non pas quand t'es mon c'est quand ya mais je te dis une chose nka voici là-bas au lieu que ansele poste Bajalana nunu nyogona mo nani duru worobe karkon ani trente kale kuyi garfa turbe trena I mo sika mrante shwani zugula nka mbe sinogola au lieu que kana wili mana wili ebe jigimi wili ka bo sinogola ah mais ou préoccupé be baravere la quoi wakil la ko chete malikono netra fo nur place la betigina don nan makane konko ko ansera sugonuko ne nyaay ne gina ne sagita dron ne jigina mbese ko gudronda la dron nyena sagintugini nana nyasuru ye carte datum ngom nanga portable ta ya nyasuru ye carte datum ya ñu uka tamasik tejima do bena ninga biye ira langonga pembe ni mobli kon anya chauffeur ngini anya paranti ngini tout le monde mosimaye ne pana kon ka kay ntara su ne masaka sinogo kwa dugo jele nana ntara 7e na ni ito na 7e dape ibita à gauche le premier bureau commandant doga bureau bi kulo kumba fimandu nya pa ko ta tribunal ntara tribunal la nye président ga bureau ngi président ito sigilende ay procureur le procureur à Europe ay bon ako kaka premier substitut ko ano de benyo ko kaka deuxième substitut muso da yo wele onana ay nek ni kanenga kuma pay ay convocation dia ko à 13h ka seba kan ko ni nur tigi kata no sura ka bureau antara anya chauffeur ngini chauffeur Kalfa topla Nourla chauffeur du ou pengini ou teye ou bekuma a ne mata kunu et Kalfa do inde tara ainsi de suite ya on a fait à peu près 1 heure de temps comme ça et muso koko aka portable ça ka koko c'est pas extraordinaire aya to la portable sonena na on koni nyoko de afleni ay 4 billets de 5000 francs di antara ntigina antara nga portable ça kanga fonke kadma ni en tout cas ni terrain ko ni mawili mo ci mambe fono terrain kar kono nek lantere ne benta de fo mais mo ci mam fona ba ke mo ko bi ko kam mo be fona ko vraiment mo be bana mo be fono et je pense que bête de lamona et bebo de don d'accord anga kuma di muso ma vrai mon père amadi ma voilà ay il faut yelema ya wajibi de a démocratie de balma an sokoma an sera era la ka cleara dama amen bon ne koni be au nom du chemin de fer chemin de fer en fleur faji mi ngono sisa bon akona ha gele ko sebe maintenant ça nous fait 4 ans chemin fer joleno au début en chemin où la keleke femme fait ka fo ka kawe a wula ka chemin de mo ka keleke ka ko da fo ka munye e ka war be do dugala dugwa ka war ka mo ko ke dugwa ka o chemin faire jo tas an ko te problème aywa an na dugwa an war an ko ne war ndu an chemin faire jo au fil du temps ces mêmes personnes se viennent encore voir les Caysiens et les cheminots ko galara ngo atso fotunde an kwa awula kan de banga chauffeur keleke o chauffeur bragué un chef d'état un chauffeur ferré à peu près 8 milliards 9 milliards à peu près astaghfirullah et klata machine ça 13 milliards tu vois que ça et puis caro ferré 9 milliards klata machine ça 13 milliards nako am taroj mais c'est 13 milliards là ni tu de chemin mau et ça me joa bon chemin fait depuis au temps des autorités
au lieu de chemin fer Djokoui. Chemin fer Madoré, Barakalaw bi Alibi, même aujourd'hui, à les machines dans la bi, Mogobe bi, Wallahi, vous savez, chemin fer Baraké, faut ta sa dana. Mais, donc, Moudbadoko Betara, Bematare, je veux ça, même les vieux qui sont partis là, si on les appelle là, ils vont venir aider en construction, c'est bien. Donc, ça veut dire que nous boîtons à fora de co cheminot clé, mon clé, ni bibité, ni afro dog a donné bibi, cheminot, bête nous serait. Nous avons banniqué à la main, à la noticia, bête nous serait. Mais mon dada ça. Pour qu'on fang, ora de katoko. Kaka do, min fo, ne manade, ne nanade. Moi, je suis venu en 1985. Mais, min fo kaka dro, ou ka wili kujo. Comment te kui, ou ka action de ke. Un point très. Ko, ni trema wili, avion ka boli, ko foite. Leader nana ka do an wanche. Ko ato avion ka jigi. Ko après ami travail là bon on ta tchan ça c'est pas vrai parce que we ka mana Daniel là au grâce à la très ma wuli faut ma voilà et tant ça ça nous fait à peu près une année sans salaire des pères de familles qui sont actuellement en activité 6 mois sans salaire ils sont à la location donc muso bolla donc de tout faire respecter tout et quand deux monde deux mais voilà donc on va classer parce que ils n'ont pas payé la cotisation. Ah, on a fait état barala. Maintenant, on m'a faire la ouli. Chef, mon m'a faire faire ouli bien. Allez, moi, grâce à ce monsieur, je vais faire oula. Et puis, mon robin est, voilà, mon robin, je vais faire ouli. À tes bas, mal qu'on aurait. Maintenant que ces cars et ces compagnies fonctionnent là, tu as encore non, c'est vrai. Ce sont eux qui sont en train de bloquer tout. Voilà. Parce que les ministres, les directeurs, tout le monde, il y avait un port au Sénégal là, le port de Dakar là. Ça c'était le chemin de fer. Mais ils ont construit un nouveau port là, le port des transporteurs. Pourtant, il fonctionnait. Ça fonctionne. On m'a mis à faire, on m'a mis porte-parole. Je vais le faire, c'est Kaï. Nigo Kaïpi, je vais le faire. Le chemin de fer, c'est de Kaï jusqu'à tout le Mali. En dehors du Mali. Le Mali, le Burkina, la Côte d'Ivoire, à le Béche, je vais wallahi. Kada très matani miteme. C'est un travail d'intervoyeur ni connaît à tout, ça c'est social. Mais travail mi bon quoi Dakar. Matandizini. On est chef ni. Bon, moi il me refait. Vraiment bon, j'ai trop parlé mais bah il y a pas vraiment. Merci beaucoup. Merci. Ami kuma laban di tantima. Voilà. Ani sɔgɔma n'a fɔ n ko asalamualeykum mɔgɔ mɔgɔ nana n ka foli b'a bɛɛ ye n ka foli fɔlɔfɔlɔ bɛ denmisɛnnin minnu ye nin initiative sɔrɔ ka nin hakilina ɲuman sɔrɔ vraiment kana semaine de fer kɔnɔ bi k'i n'i sigi ka histoire fɔ ka semaine de fer ta fɔ an ka foli b'u ye ala k'u bolo m'u ka baara la ala ka baara ni ala k'a taga ɲɛ invité fɛn fɛn bɛ tabali kan ka taa ne yɛrɛ grande sœur ma ka na Fofana la ka na Kuyate la kana Traoré la ani ne yɛrɛ de n ka foli b'aw bɛɛ ye vraiment n ka foli bɛ invité bɛɛ ye fɛn fɛn sen jɔra cheminot fara policier spécial ma olu yɛrɛ ye semaine de fer de n'i ko policier spécial kɔnɔ o ye semaine de fer de n ka foli bɛ bɛɛ ye ani muso minnu sen jɔra Fatim a n'a cɛ n ka foli b'aw bɛɛ ye vraiment ne kɔni b'a fɛ nin kuma nin kɛlen kɔfɛ aw denmisɛnnin minnu sina ka initiative sɔrɔ ka na mɔgɔw lasigi gare kɔnɔ ka nin kuma kɛ u bɛ ka fɔ a bɛɛ wuli dɛ bɛɛ bɛ ka mois d'avril de fɔ bɛɛ k'i jija semaine de fer ka wuli tiɲɛ yɛrɛ la ni semaine de fer ma wuli semaine de fer jɔli a kɛra tiɲɛliba de ye Mali kɔnɔ ka taa frontière ma fo ka taa se Kulukɔrɔ a kɛra sɛgɛn ye komi ne grande sœur yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na muso duguw de sigira semaine de fer nin kama o dugu mɔgɔ minnu semaine de fer jɔra olu kɛra cogo jumɛn bi olu tun bɛ revenu minnu sɔrɔ olu tun b'u ka balo minnu sɔrɔ olu ka denmisɛnninw ka fɛn bɛɛ tun b'o la muso minnu tun bɛ wuli ka taa jɔ gare la bɛɛ bɛ sɛbɛnniku ta n'i sera garida bɛɛ dɔ la dɔ bɛ sɛbɛnniku ta i b'a fɔ tiɲɛ bɛ yan fɛn bɛɛ de bɛ feere garida na o musow bɛ kɛ cogo jumɛn bi semaine de fer jɔra olu bɛ feereli kɛ cogo min olu bɛ balo cogo jumɛn donc semaine de fer nin tɛ k'a fɔ mɔgɔw bɛ don terrain yɛrɛ kɔnɔ c'est social
a ye fɛn min ɲa Mali kɔnɔ a barika ka bon fo k'a dama tɛmɛ sɛmɛfɛri ye ga min tugun sɛmɛfɛri ye furu min tugun sɛmɛfɛri ye hadamadenya min dilan Mali kɔnɔ mɔbili tɛ se k'a dilan i bɛ don terrain de kɔnɔ ni ɲɛgɛnna taga b'i la i bɛ don terrain de kɔnɔ i bɛ ɲɛgɛn de bɛ terrain de kɔnɔ i t'o sɔrɔ mɔbili si kɔnɔ Ala k'an kisi k'an tanga ni kɔnɔbɔli y'i minɛ sira fɛ yanni Bamakɔ cɛ a bɛ k'i bolo problème soit u b'i jigin k'i bila sira fɛ awɔ o bɛ sɔrɔ terrain de kɔnɔ donc ni terrain tɛ i tɛ sira si ye k'a fɔ ko i bɛ lafiya sɔrɔ fɛn min boli fɛn min kɔrɔ ni terrain tɛ donc an kɔni bɛ Ala deli an tɛna kuma janya bali dunan kɔrɔsɔlen don terrain Ala k'a wili a wilili sababu a bɛ bɔ faama faama bala Ala kana n'o Ala k'a wili donc an yɛrɛ fana ye seminumuso de vraiment aw ka nali diyara n ye a bonyana ma o de kama komi an m'a mɛn joona o de kama musow bɛ tobili ninnu ni fɛnw na mɔgɔ dɔɔni bɔra n'o tɛ n'a tun prévoit k'a bila jama tun bɛ bɔ ka tɛmɛ nin kan n ka foli bɛ bɛɛ ye vraiment. Voilà. Bon, moi j'ai une question. Bonjour d'abord. Vous pouvez nous parler de l'importance de la culture par rapport à la jeunesse? Si vous avez quelques mots à nous dire. D'accord. Merci beaucoup. Donc, Sarko ka fait comment? Voilà. Ayiwa aw ni ɲantuma ne ka foli de ka ɲɛsin organisateur ma minnu ye ni hakilinata sɔrɔ pour ka se ka an kunnafoni k'an hakili jigi ka tila ka hakilijagabɔ sigi sen kan min b'a to an bɛ se ka sini dilan k'an jigi da ko tɛmɛnenw kan erreur tɛmɛnenw kan ani fɛnw kan n b'a fɛ ka a baro in ka a dulon actualité la dɔɔni ka d'a kan bi an bɛɛ bɛ ka an bɛ processus dɔ kɔnɔ n'u b'a fɔ a ma ko la refondation de l'État. Refonder l'État, c'est refonder aussi le tissu économique. Or, tout le monde est unanime là-dessus que le tissu économique de la région de Caille reposait sur la valorisation ou repose sur la valorisation des chemins de fer. Parce que a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka sɔrɔ hukumu kɔnɔna na, a jɔyɔrɔ ka bon emploi kɔnɔna na, a jɔyɔrɔ ka bon sɔrɔ kɔnɔna na, a jɔyɔrɔ ka bon sanni feere kɔnɔna na. Kuma ninnu kɔnɔna na fana an ye jateminɛ ye k'a fɔ la refondation de la gouvernance quoi tɛ da sera fɛn dɔw ma puisque ne nana retard la mais n nana bɛn ni fɛn minnu ye a b'a jira k'a fɔ vraiment fɛn ma tiɲɛ fɔlɔ nka n'an b'a fɛ jamana in ka dilan n'an danbew ye il faut que an fana ka segin an danbew kan olu ka don gouvernance kɔnɔna na an ka fɛn kɔrɔw n'olu ye maakɔrɔ ninnu ye ou bien en tout cas autorité ninnu n'u jɔyɔrɔba de b'u la an ka sigida la an b'a ye k'a fɔ an ka décentralisation kɔnɔ u talen tɛ yɔrɔ si k'a fɔ olu jɔyɔrɔ de ye nin ye commune yiriwali la ou bien cercle yiriwali la ou bien région yiriwali la donc o ka kan ka don an ka texte kɔnɔna na donc n bɛ nin ouverture kɛ pour que ka mɔgɔw n'u hakili yira ɲɔgɔn na par rapport aux assises minnu bɛ ka préparer an ka solution ɲini yɔrɔ fana ye bɛ se ka k'o ye an bɛ se k'o opportunité saisi k'an kumakan labɔ ni o élément de refondation ninnu ye refondation du tissu économique de la région de Caille ça passe par quoi, ça repose sur quoi? Il faut que an ka chemin de fer bila a place kɔnɔna na yen yɔrɔ o yɔrɔ commune o commune ni mɔgɔ min bɛ se ka taa a ɲɛfɔ ye ou bien si c'est au niveau cercle ou c'est au niveau région au niveau de l'État central an ka se an ka ɲɛfɔ an ka fɛn kɔrɔw jɔyɔrɔ an ka gouvernance kɔnɔna na il faut que an ka défend yɔrɔ bɛɛ la pour que a ka se ka don an ka constitution ni fɛnw kɔnɔna na donc n b'a fɛ k'o yɔrɔnin de fara kan je regrette un tout petit peu parce que denmisɛnninw tun kan ka ye kɛnɛ kan kosɛbɛ pour que ka nin kuma nafama ninnu k'a faamuya
k'a dɔn ka i yɛrɛ t'u sigilen bɛ fɛn min kan k'a dɔn an tɛ se ka an ka ɲɛta tɛ se ka sabati fɛn minnu kɔ mais bon peut-être que ce n'est que partie remise ça c'est un clin d'œil vers les organisateurs u jɔra u ka baara in na baara in fanga ka bon o ma k'a fɔ k'a ka dan nin kuma nafama ninnu ka dan anw ma yan quoi an jama ninnu ma yan c'est vraiment important donc n bɛ kuma sonsori yan hakɛto b'a la Merci beaucoup, Monsieur Sarr. Je pense que, comme les questions posées, jeunesse et culture, on a ensemble. Tellement que on a do trenko la, kuma kabo, parce que on a mené quoi que ce soit, et on a essayé un thème abordé. Mais je pense que pour qu'on a quoi tu as essayé de donner fort à la, nous y a un second on a donc qu'on nous est na chukomina, kadamne et société sigile no chukomina. Beni joro ye mouye, be joro ye mouye. Tanti tout souvent ya kuma fo parce que civilisation ko ani différence me kay ga muso ni muso toche ani fen wara munumbe mais quoi te se ga dora faraga no ya nga seko nga dongo culture ani jeunesse joro koni obe an yere bolo parce que bibi na culture mun bambulo je pense que a clambe culture urbaine de anga la dala ko amanyina ko nga afanga manchambolo ten kosobe ça c'est côté de la jeunesse. Mais à rencontre culturelle notre biennale ni fin ton oluk mi sababu jeunesse ka se ka sekoni dongo matrafa kosobe et je pense que tranko balaka boambulo chugo mena okon fana dabla la ni mafle a dabla la folo parce que là-bas mon kera a force la ka ke mais halo era la maka ke chugo la donc sekoni dongo la kwate ni se ka fitini fo et kay mara konnana donc sani anga bo baro konnala. D'accord. C'est la culture, comme je l'ai dit, c'est un terme bateau. On n'en finira pas d'en épuiser. Mais seulement ce que je veux dire aux jeunes, je l'ai dit dans une de mes interventions, j'ai dit l'avenir sort du passé. Et celui qui ne sait pas d'où il vient saura difficilement où il va. Mais comment d'obéir en bas fort. Ma kroba ou bafo kuma amadafa nangula ama ko demzonu malamu mais nam taraje fa mbafo ko demzonu marabali mais anga sigi anyere makafo ko anyere marake bali voilà wodi kuma dafa lay parce que ma tire mara ibe mara watimi eni mara baga il y a fo, il m'a fo, et il y a kabe et contrôle là. Au coffre de Ebena donc ko jaga ko kasa tu mene eredi ne. Sinon marama no ne. Odla baba no ba fo ngana ko ni mi de na kasi, abila kasi. Wo e ka folo kala kasi. Pour kale kala ele sini. Mais bi anya munye dente masabolo. Dogote korobolo. Musote kebulu ambo de kono parce que on faut la comme nunkana ou yem marafin fla ou yo de anga marafin fla ou yo le bosana kolubla kolufuli bolongono muso ande bezenu nunu be kalanso de la muso be kala afana ba fe na dira chema abeta kala na la shida ma de umba kala fo kaburu kono muso wa wode muso kuna diede bon ni a me dit à denado de là mais bi deun ou be mindo américain ou mindo français ka auto don ureka mais jo yen noy masaw parce que l'autocritique c'est l'exercice le plus difficile mais il faut accepter parce que c'est une preuve de force de caractère il faut être fort de caractère ka fonere jotenina wa on de jotala on masaw on jotala et aye den wolo ko lu ta ku bla bolo l'école là nous na ba ko l'école de unana l'école de wolo den tan yere bolo ma siti dana sigi ka fo aw nye kasawde anga aw jamuna na tande a jamu koro ni a bora tande anga ga ndeke amanga ndeke anga ndefo amanga ndefo anga ta yande amanga ta ya o tante masabolo bi donc l'école de
an ye den wolo l'école de ye den ta yɛrɛ y'u bolo bon ni den ti sugu dɔn a bɛ min sugu dɔn a b'o ta kɛ conférence dɔ senfɛ à Bamako un jeune a dit qu'ils n'ont pas de repères. Les gens ont vraiment foulé sur lui. Mais quand j'ai repris la parole, j'ai dit non, ne l'en voulez pas. Repère du là. Non, mais il y a kursi il plaît du ghetto, il est là. Ah, il m'a fait ça. Donc, et comme on le dit, le monde a horreur du vide. C'est nous qui avons créé le vide autour de nos enfants. Et il y a fait un mingadoué. Quand tu dirais à ton enfant, il va apprendre ce qu'il veut. Parce qu'on ne parle plus avec ses enfants. Donc, la culture là, au dé Hanamade Tabia, il veut l'onner migné. Quand tu vas au carrefour du recevoir là, tu vas tout perdre, mais ne perds pas ta culture. Ne perds pas ta culture. Parce que Anga Donglou, Anga Donson, Anga Fengue ou Ladaou, ou bien si la culture de cas. L'Ada, c'est qu'il y a les Madoni, mais la culture de mer, c'est la coutume changeable. Follow, entre mes deux, si vous avez un sangolo là, ou bien, l'idée est dit, ou le soro, avec ce qui n'est pas. Mais au bas là, mais ne corrige pas là. Mais à Wati, il y a là. Au coutume dit. Mais culture, c'est également. On est Kassongo dit. Nyanga dans cette la danse la plus populaire du Kazo, c'est le dansa qui a succédé au Djaoura. Ou koko, si ça, au Djaoura, koka Djaoura faut, ou y a folie kala be farajonka. Comme même si la folie sen do fo, même ka souma ni folie sen be. Ngo do kasanga ou de au trapota. Folie sera kasanga uma, ou y a dansa fo. Folie kala ora na hoye ko dansa. Dansa, ite venir ka ore kala dansa. Ngo ko rebe ko la. Bon, ni bité, chaque dimanche, dans ça, tu me comprends. Dans un champ baby, où tu n'as pas où, à Donglou Bay, où tu n'as pas où, d'abord et tout là. Il y a des stress là qui ont disparu au Kasso, des accoutrements qui ont disparu au Kasso, des terminologies qui ont disparu au Kasso, parce que tu es là. Kasso, ni t'as Kasso, d'où qu'on a bi, en d'où qu'on a. Les Kasso ne se parlent plus. Non. Har d'où tu garou qu'on a, à d'où tu as Kasso en Kafo. On a fait faut parler sa langue à son enfant. Barakan faut dans le mayaye. Parce que Kassonga, malheureusement, Kassonga fana bi fini si bé. C'est ça le problème. Je ne sais pas si c'est le complexe. Ndadon, mindo mais oé kerere. Donc, le socle de la culture là, c'est la langue. La langue ne se parle plus. Maragade on te maraga fo, flade on te flade fo. Alors, Kassonga de on te Kassonga fo. Ni à l'école là, tu préfères que ton enfant là, que tu converses avec lui en français. Non, c'est pas vrai. Accepte de l'envoyer à l'école, du blanc, mais quand il y a un non, parce que ni d'un manqué et sugu et dron avec sugu ready. De ma wolo watiu. Donc sugu inda wolo. Donc angande wolo ou be kanye. Mais ni mi de wolo. Aka gelende. Donc ambe mi fa dron. Et follow. Et Sumunta ou Bana, pendant la saison de Fourala, Moro tu m'en sur du Kenema, ou Tasuma Mene, Tasuma est Yelendi, parce que Kalan est Yelendi, Tasuma est symbole, c'est pas pour tu. Yelen côté où, parce que ni Kalan, Kalanga Yelen Koro, Kalan Betu Hakila. Au dos, ou be Jirunda, Jirin te Yelekoe, Kassi côté, Jirin Yel les sondi. C'est pour éduquer les enfants. Donc c'est des espaces d'éducation, d'information, de sensibilisation. Bon, au double à la vie. Mais pourtant, il y avait en face de la famille Baraga, il y avait les centres culturels. Chaque samedi, il y avait des projections de films d'hockey. Au film où il y a fait comme il y a fait nos aînés. Et au don job, Fadel Job. Au lieu de encadrer les étudiants, les élèves, prenez note. Qu'est-ce que vous avez vu à travers les films? On nous apprenait maintenant à faire des reportages, à faire des dissertations, des analyses, des critiques, des suggestions. Parce que la classe, là, ce n'est pas seulement les 4 murs, c'est au-delà. Bon, on ne fait pas de conférences. Nous, il faut
en yanga undiota là parce que on kalana tendi mais bi ite ne kanga wuli ka fo bo sans jeunesse ou te kurukan focus donc les 44 articles que on va ata donc maintenant ayen soro ya anga nye fawi parce que Qur'ane kalana kalamba na fatri ba ta kalede tafsir be kalandi kurukan focus iba sharia kala mais akoro ni fa do maka kafi ça c'est très clair bon ne toque bon quel sera mon rôle dans la société? Donc tout le monde est fautif. Anga Wouli, et bien à nous, local nous. Tout récemment, j'ai interpellé le conseil régional, le conseil de cercle. Ils m'ont dit de monter un projet culturel. Je l'ai fait, mais là, on va déposer. Parce que c'est des espaces d'éducation, d'information et de cohésion sociale. Surtout. Parce que Marakabe Flaka Tabiadon. Flabe Bomanan Tabiadon. Bomanan Kasonga Tabiadon. Kastora Imam Binoro. À travers ces semaines d'échange-là. Aujourd'hui, les Maliens ne se connaissent plus. Et tu y donc, comment ça m'a vraiment? Bon, au Chemfe, à Fouroudla, à Teriaoudla, à Balmaoudla, à Chinoraoudla. C'est très riche. Donc, c'est vraiment, c'est plein de vertus sociales. Donc, vraiment, on est d'autres là parce que il n'y a plus d'espace d'éducation de la jeunesse. C'est très important. Mais c'est à nous de nous réveiller pour vous réveiller. Donc, je m'arrête là. Merci bien. Merci vraiment, Kouyaté. Et tu vois avec moi? Ok, d'accord. Parce que comment on a fait Korobala, mon collègue là, le jeune, il a un chiffre d'eau. M'a fait qu'à famille al dim au moula. Negesra Fereli a 9 milliards fort à Sigasegara. M'a fait à Kerachumi. Ou Tarani Negesra et Sugula chien Saba. Sambara Masrala. Uko katana e tuguni semina ukuye uko nu tarana e kukana segina e. Ola uye benka minstro kabo Dakar kana kulukro negesra uya di transrai investissement ma milliard tanduru a bela jele tanduru ka ke tlanche au Sénégal taille tlanche Mali taille parce que Ponkan Kidira Peka Mimbe ni Mohamed Haklibala c'est 642 et 644 Kouloukoroye 1288. Donc Atlala Kofasakan au bac jamana imbe kelengelena ni yoro ye o fereli la milliard wulongula ni tlade. Ça c'est des chiffres précis. Mais au milliard wulongula ni tla fanante iba boko jebongulu kandonde. Ouye milliard duru di jamana flaima tlanche kuba tosra arsa toyela na irila donc à kera féminin ni kasarate ama fo isron ne kasara ferelina on ne ba fo ka ferela mais lu ba fo ko uya a di uma de uka barake nae ko mise en concession a don ni ya kuma fo bi dafara anye bara minunke pour que mo yere la kunu en obligera ka monument blanc ka mo la hakli fena e ma anya do so de kono parce que merte minan sera ka je hakli nala anka monument sigi kenekan ni mo tara retraité ou ka bureau la ibaye anulu benala claustra bato ibaye monument be donc fin ni kono nya fo kuma kono ko atelier kelen ne to Mali kono no yanye o ko fe kurufina sigira
Korofina atelier ɲɔgɔn tɛ nɛgɛsira in kan mais nin feereli in kɔnɔ a kɔnɔminɛn bɛɛ bɔra ka taga a taara min a taara Thiès a dun fɔra ko nɛgɛsira in y'an fila ta de ye ni fɛn min bɛ yan baara ka k'u la yan min bɛ Sénégal baara ka k'u la Sénégal mais a bɔra yan de ka taga pont bascule minnu tun bɛ train sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn ko a grilla ye nin ye o pont bascule kelen tun filɛ inspection kɔfɛ yan fɛ kelen tun bɛ Bamakɔ gare donda la u y'u démonter u taara n'u ye Sénégal ka t'u monter Sénégal olu de ka fisa n'an ye o kɔfɛ wari min taara ko baara bɛ kɛ n'a ye wari taara juru la Mali fɛ ko baara bɛ kɛ n'a ye fo miliyari 36 n t'a fɛ ka don a détail bɛɛ la o wari nin na miliyari 6 tun bɛ u ye o yɔrɔ minɛ san 6 kɔnɔ ko fo ni nɛgɛsira feerela tuma min ko baara bɛ kɛ n'a ye alors que RCFM direction de ye a wari juru ta u y'a bila caisse de dépôt la san 6 kɔnɔ ka chemin de fer bali ka baara kɛ n'a ye a feerela min kɛ u y'a wari nin bɛɛ di ani baarakɛminɛn minnu bɛɛ taara k'a bɛɛ di Transrail ma a nɔ bɛ min donc fɛn de don ko bɛ jamana in den bɛɛ kan mais min bɛ kayikaw kan kayikaw de bɛ se ka wuli ka b'u yɛrɛ kan nkalon caman tigɛra mais ni mɔgɔ t'i yɛrɛ fɛ ko bɛɛ bɛ k'i la a bɛ kun yɔrɔ hakili la ko sera yɔrɔ dɔ la an ka fɛn dɔ kɛ quoi aw bɛ hakɛ to. Merci beaucoup Cɛkura an ko ten tɔ depuis baro in daminɛ n'an ko k'an bɛ nin kuma in fɔ bi tile kelen tɛ se ka an b'a fɔ la terrain ko kuma degun tiɲɛ don a kuma bɛ fɔ Kayi yan dɛ et je pense que n'a bɛ ɲɛnabɔ a kan ka ɲɛnabɔ fɛɛrɛ kan ka ɲini Kayi yan dɛ an ye baro caman kɛ nin ko kan bi maa caman ye degun caman ɲɛfɔ je pense que a tɔ bɛ yen halisa mun ka girin ni nin bɛɛ ye instrument for Africa an ko ten tɔ jɛkulu don jɛkulu mun sigilen don ka seko ni dɔnko don barika la maa minnu bɛ yen nɔ u bɛ se ka dɛmɛ k'u dɛmɛ yaasa cogo min na o hakilinata mun ye a bɛ se ka bɛn ni kelenya la sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔ Kayi kɔfɛ u ye jamana yɔrɔ caman kɛ Kayi baara daminɛna bi de je pense que fo ka taa se sibiridon ma nin baara in bɛ continuer inshallah sini wula fɛ kɛnɛ dɔ bɛ sigi Maidenikaw fɛ yen u mana bɔ a la ka daminɛ alamisa juma fo sibiri podium sigilen bɛ terrain gare kɛrɛfɛ yan nɔ festival bɛ kɛ festival mun kɛnɛ kan seko ni dɔnko la Keɲebakaw welela ka taa se Yelemane ani Karta ani Kayi yɛrɛ uniquement culture kama ani artistes caman wɛrɛ donc a kɔni ka d'an ye an masaw ka fara an kan u ka ye denmisɛnw ka kɛnɛ kan yaasa an ka se k'an da don jamana in kunkankow la an ka fɔcogo ɲini a la ka hakiliji kɛ k'a fɔ k'an ye baro min kɛ a kɔni bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ n'Alaw tɔla sɔnna ma laɲini kun ye n'u ye ja in ye u k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Kayi kan n'o ye laɲini kun ye terrain ko an bɛ segin a kuma kan tiɲɛ don kuma caman fɔra nka ni Kayi wulila k'a jɔ k'a ko ɲɛɲini halisa an bɛ se ka fɛɛrɛ ɲini an yɛrɛ parce que jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ n'i kulekan lamɛnna so kɔnɔ la solution na ɲini na o so kɔnɔ kelen na degun bɛ bɛɛ lajɛlen kan mɔgɔkɔrɔbaw y'a kuma fɔ denmisɛnw y'a kuma fɔ an baw ta tɛ se ka fɔ ka ban fɔ la terrain ka taa ni ka segin kɔfɛ je pense que terrain kɛra sababu ye ka du caman la sinsin ka furu caman ta sinsin ka balimaya caman sinsin wa siya bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi terrain sababu la donc an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an ka laɲini ye ni mun bɛ Kayi bolo terrain sababu la Alaw tala k'a ni lasegin a ma n bɛ n ka maakɔrɔw fo dusu ka taa se Fofana ma Kuyate ani Cɛkura aw ni ce aw yɛrɛ ye aw nana denmisɛnw ka wele jaabi a diyara n ye ka aw fana fo aw minnu ye aw sigi k'an filɛ ka se ka baro in diya an bolo an b'aw bɛɛ lajɛlen fo an ka laɲini ye mun ye Alaw tala ka sabati an bɛɛ lajɛlen ye merci beaucoup. Amin.